Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa salim. Naamu. San 50 ni san 3, san o san u bɛ marifa san, bɛɛ bɛ marifa san. Naamu. Kisɛ bɛ san, kɛlɛ ma kɛ dɛ. Naamu. Karamɔgɔkɛ sara min kɛ ka bɛn 86 ma, o kɛlɛ kɛra. Naamu. Jamana bɛɛ y'a mɛn. Hali bi a ma salen damadɔ denmisɛn ko jate. Hali bi. Hali bi. Ɔ, anw mago bɛ o cɛw de la. An ka k'an yɛrɛ sago ye. N'o tɛ, sago bɛ sɔrɔ, maa b'i fa sago, maa bɛ k'i fa sago ye, i bɛ k'i ba sago ye, i bɛ k'i teri sago ye. Naamu. K'a sɔrɔ i yɛrɛ sago ma sɔrɔ i yɛrɛ la. Naamu. Ah. Ala k'an ka an yɛrɛ sago ye. Ami ya Rabbi. An b'o de ɲini. Ami, ami, ami. Ni juru in bɛ fɔ kamalenmaw ye. Naamu. Kɔlɔsi kamalenmaw ko don, su cɛw ko don. Naamu. Minnu tun bɛ yan, n y'o de f'i ye, u m'a kɛ k'a tiɲɛ u balolen fiyewu. Ɛ, n ko kaburuw bɛ anw fɛ yan, mɔɔw bɛ taa jurali kɛ yen k'i ka laɲini fɔ Ala ye, Ala bɛ mago ɲɛ o kosɔn. Walahi. K'a sɔrɔ e m'u ye fiyewu. Mun ye? Ɔ, i bɛ taama k'i ka haju fɔ dɔw ɲɛnama ye, foyi tɛ ɲɛnabɔ. E ko mɔɔw ye kelen halisa, han. Mɔɔ tɛ kelen ye. Ayiwa naamu, alimamiba, walahi mɔɔ tɛ kelen ye. Sosolakaw bɛ yen, Basiri Soso tun bɛ Segu. Naamu. O don kelen, Aliwata, Naamu. Sɛki Baruma tun bɛ Segu, ɲaro karamɔgɔ. Ɲaro karamɔgɔ. Ah. Aa. Hamadi Sanba Jɔnmajo, don o don kɔɲɔkɛ. Naamu. O don, Cɔrɔnɔ Hadi Camu tun bɛ Segu, Amadu den. Ah. Naamu. Ale fatura 1924 de. Naamu. A fatu don, ɲaro karamɔgɔ taara tilegan fɛ ka n'a fɔ ko a ni su, maa ma kuma, bari tilegan don. Naamu. A kɛra u ɲɛna ko a hakili bɔra de. A ko a ni su, maa ma kuma, a ko a ni su. Ɛ, u ko karamɔgɔ, Naamu. an tɛ su laban koyi. Ɛ, a ko a bɛ su la dɛrɛ, n'i y'a mɛn ko su, n ko dibi don. Aa, n'i y'a mɛn dibi, yeelen de tɛ yen koyi. Yɛrɛ tɛ yen. A ko Cɔrɔnɔ Hadi kun ye yeelen de ye, nɔɔrɔ ni nɔɔrɔ bɔra yen, dibi de bɛ na koyi, o de kosɔn ne ko a ni su. Naamu. Ɲaro karamɔgɔ Cɔrɔnɔ Hadi fatu don, Camudenba. Ayiwa naamu, alimamiba, bisimila. Basiri Soso. Naamu. A tun bɛ Segu. Jɔminɛ ni jɔminɛ de ye, ani seliba ni selincinin, a bɛ na du kɛnɛ na, n'o tɛ a ti bɔ so kɔnɔ abada. Allahu akbar. A dalen bɛ kalaka jala kan, dɛmɛ t'a la, bilali t'a la, kuma tɛ fini ma. Kalaka jala. Kalaka jala, bɔgɔ biriki, birikiden de tun y'a ka kunkɔrɔdonnan ye, Basiri Soso, Segu yan. Aa, alimamiba, o n'anw ka bi mori o ma ɲɔgɔn na dɛ. O de ye Baara Jara cɛ ye. Naamu. O de ye Baara Hayidara cɛ ye, o de ye Baara Fofana cɛ ye. Naamu. Olu de ye Amidu Soso ni Agibu Soso sɔrɔ. Naamu. Basiri bolo Soso. Naamu. O la, Naamu. Aliwata, Naamu. Sawukili, n'an y'a gosi, n bɛ mori kamalenmaw wele yan. Naamu. K'a daminɛ ja, Amadu Pamada tun bɛ yen don min. Aa, ayiwa naamu, naamu. O ye mori yɛrɛ famanda den ye. Tiɲɛ. Mori yɛrɛ fulaka de don. Komi bosow ma se ka a fɔ n'u da ye ka kɛ fulaw ta si ye, Naamu. u k'a ma de ko mɔjɛrɛ. Mɔ jɛrɛ. Mori ɲuman. Mori ɲuman, ahan. Mɔjɛrɛ. Mɔ jɛrɛ. Ahan, o tuma bosow ko mori yɛrɛ. Mori yɛrɛ, ahan, naamu. O de ye Amadu Famanda fa ye. Naamu. A n'o Samori nana k'a bi nabu bisimila kɔrɔkɔ minɛ, o y'a sɔrɔ kɔrɔkɔ gɔn bɛ fanga kunna, a fa ye Zuwakɔɲɛ Kulubali ye. Naamu. Gɔn lamɔna Sikaso. Naamu. Bɛnba bolo, ba bɛnba. Gɔn fa sara k'a to yen. Naamu. Ci fɔra Namu Bisimila Babɛnba ye ko Zuwakɔɲɛ Kurubali sara. A ye Gɔn wele, a ko: Gɔn, ko ci nana k'i fa banna, i fa sara. A ko: n fa jumɛn? Ko Zuwakɔɲɛ Kurubali Kɔrɔkɔ. Ah, a ko: ne fa ma sa. Ne fa ye e de ye koyi. Ne ɲɛ bɛ e la, ne fa ma sa, ne fa ma sa. O kuma in fana bɛnna Babɛnba Tarawele ma. Babɛnba ye cɛ dumanw ɲini min kelen ye se maa 100 na, cɛ 1000, sokɛ 1000, ka Kɔrɔkɔ Gɔn bila. Sɛnɛfɔ fanga tun bɛ Selimɛ Cani de, a tun bɛ min bolo, o tɔgɔ ye Kɔpɛlɛ Kulubali. Selimɛ Cani, a bɛ Korowari sira la yen, tɛrɛmɛba min de. N ye faamu kɛ. Ka taa fanga bɔsi o la ka na Kɔrɔkɔ Gɔni fanga sigi Kɔrɔkɔ. Babɛnba Tarawele yan Sikaso. An kɛ. Ayiwa Namu, bisimila. O la, Kɔrɔkɔ Gɔn, a ka mori tun ye mori yɛrɛ faamanda de ye. Alimami Samori ko a bɛna yen ci min kɛ, moriw farala ɲɔgɔn kan, bɛɛ y'i dama ta fɔ. Aa, nka mori yɛrɛ faamanda ye min fɔ, a kɛra ye. Kɛlɛ ma bɔ, Samori ma kɛlɛ kɛ bilen, ayi. O kɔfɛ, mori yɛrɛ faamanda, a den, o de ye Amadu faamanda ye. O don, Alikari Karabɛnda tun bɛ ja. Kabako. O don kelen, Seku Kuresi tun bɛ ja. Tiɲɛ ha, Alimami ba, ayiwa Namu. A dalen bɛ ja, a kun sigira Moti de. O y'a sɔrɔ Alifa Bubakari Karabɛnda tun bɛ ja de, o de kalanna Sibila karamɔgɔ Usumani Sumare fɛ Sibila yan. N'i bɛ taa Makarila, i bɛ sira bila Sibila min na, n'i tɛmɛna Sinzani kan. Ah, karamɔgɔ Usumani Sumare de tun bɛ yen, u b'a fɔ o ma ko karamɔgɔ Ngokɔrɔ. Alifa Bubakari Karabɛnda de kalann'o fɛ ja. U ko san 20 ni damadɔ, du o du bɛ yen, sokala sokala, ko maninkɛmɛ, e bɛ o dɔ dan wa? Maninkɛmɛ. Maninkɛmɛ. O ye 60 de ko ye. Sokala 60, ko dusi tɛ yen Alifa Bubakari Karabɛnda ma dɔgɔ da kun na ka don du min kɔnɔ, k'o du ma sɔrɔ yen. Alɔ ta. Sani ka siran maa ɲɛ ko marifa b'a bolo, kana siran maa ɲɛ ko muru b'a bolo. Sira kɛlɛɲɔgɔn ɲɛ, barika bɛ min na ka tɛmɛ i kan. Fara dugawuden la. An kɛ. Ayiwa Namu, Alimami ba, bisimila. A bɔra yen kalan na min kɛ n'a labilala, karamɔgɔ ko Sibilakaw, a ko wa Alifa Bubakari Karabɛnda taatɔ filɛ wa, a taatɔ filɛ ni dugu barika ye dɛ. Maa kɛnda den don. A taalen sa ja, ala tɔgɔ dɔ, kitabu dɔ bɛ yen ko tamu mina naami, sɔli 6000 de b'a kɔnɔ, ani kira ka hadisa 6000. Ne y'a kitabu ye maa min bolo fɔlɔ, n y'a ye kɔman tanako de bolo. O y'a sɔrɔ n y'a ye Alaji Konu Daramɛ bolo, Paana Mamu Daramɛ den, Daramɛ Kange, Moriw ka morikɛ ladegebali. A y'o kitabu de ta, Alifa Bakari Karabɛnda, tamu minnu naomi, hadisa 6000 b'a kɔnɔ, kira ka a nabu bisimila hadisaw la, sɔli 6000 b'a kɔnɔ, sɔli minnu bɛ kɛ ala kira kan. A donna n'o kitabu de ye so kɔnɔ k'o kalan k'a jigin siɲɛ 12000. Ala kira nan'i tɛgɛ don a bolo, visa. Mɛn a mɛn o tuma a kinibolo jɛra fo a nɔngɔnkuru la. Hali yeelen tɛ tugu a ka so bilen. A bɛ yɔrɔ min na kɔni, yeelen tɛ tugu yen, bolo nɔrɔ fɛ. Alifa Bɔkari Karabɛnda, hali su in na, ni jakaw bɛnn'a kan, n'a karamɔgɔw donna, a ye kaliwa in kɛ so min kɔnɔ, n'a bɛ yen, n'u donna yen, o so in kɔnɔ, o m'a kɛ mako o mako ye, Ala na sɔn o ma. Hali su in na, kana sɔn aliwata, maaw tɛ kelen ye. An bɛɛ ye kelen ye, asidiya kan don. Awɔ. An bɛɛ ye kelen ye. An bɛɛ ye kelen ye. Nɛni tɛ yan, n ko bangebaa nɛni don. Nɛni de don. Ɛ, maaw bɛɛ ka kan, o tɛ nɛni da ye. Han. Walahi, o ye tiɲɛ. Maa kelen jɔ man di maa 10,000 ye. Naamu, maa kelen. Maa kelen, maa 10,000, maa kelen, maa 100. Han, ɛ, cɛ kelen bɛ ka yaala, o ma se k'a yɛrɛ n'a ka denbaya balo sɔrɔ, e ko maaw ka kan. O kuma ye, o tɛ kɛlɛ kuma ye wa? Tiɲɛ tɛ, kana sɔn, n ti sɔn fana. Ayiwa, naamu, alimamiba, bisimila. O ye ja ye. Jɛnɛ. Naamu. Salimu Sɔnfɔ, o ye Umaru Sɔnfɔ den ye. Naamu. Min ye aladeli kɛ William Ponty k'a to lakɔlimɛtiriya la Jɛnɛ. O tuma i bɛna kɛ, Nabu bisimila, gouverneur général, i yɛrɛ ye min fɔ Dakar. Naamu. A kɛra gouverneur général ye min kɛ, tubabukɛ nana Jɛnɛ. Naamu. A ko karamɔgɔkɛ, i ko min kɛ fɛn min ye, n kɛra o ye. Naamu. I bɛ min fɛ, o fɔ n ye, n b'o k'i ye. Ayi, a ko Jɛnɛ misiri bɛ dɔw de bolo. Naamu. U bɛ ka misiri in kɛ dɔlɔminyɔrɔ ye. Soni Albert ani Amadu Zahabi ka bɔ Marɔku yan fan fɛ. Naamu. N bɛ fɛ ka misiri in de ci ka bɔ yen pewu, ka an ka Jɛnɛ misiri jɔ, an ka alabato yɔrɔ don. Naamu. Tubabukɛ ko n b'o kɛ, nka i bɛ min fɛ, o fɔ n ye. Ɛ, a ko wa ne tɛ kafiri bolo fɛn fɛ koyi. Naamu. Ayi, ne y'i dɛmɛ de, n'i kɛra faama, i bɛ se ka ninnu gɛn ka bɔ yan, an b'an ka misiri jɔ. Naamu. An b'an ka alabato k'a kɔnɔ, ne mago b'o de la i fɛ. Jɛnɛ misiri cira 1906. Naamu. K'a jɔ k'a ban 1907. Naamu. A b'o jɔli de la, aliwata. Allahu akbar. Naamu. Bisimila. Nin yɔrɔ in, a b'i ka cɛkɔrɔba wele yan. Naamu. Seko Abu Kunda, a bɛ Njasani. Walahi. A fa ye Seko Bunahama ye. Naamu. A bɛ fatu don min na, Naamu. kalanden jama min tun b'a nɔfɛ, maa 4000 ni dɔɔnin. Naamu. Naamu. A fa Seko Bunahama, Naamu. o dalen bɛ Senegali dugu min na, u b'a fɔ o ma ko Ndanga. Ale de ye Njasani sigi. Tiɲɛ. Seko Abu. Naamu. Don o don, Naamu. ni maa 400 taara ji ta bi, sini maa 400 bɛ taa ji ta. Naamu. Jiko de tun ka gɛlɛn kojugu, n'o tɛ malokisɛ tun ka ca. Naamu. Ɲɔ ka ca. Naamu. Fɛn bɛɛ ka nɔgɔ. Naamu. Nka ji tun ma nɔgɔ. Tiɲɛ. Jɔnmuso dɔ b'a fɛ yen. Naamu. Don dɔ la, jɔnmuso in nan'i jɔ a la, a ko Seko Abu, a ko naamu, n'i b'a fɛ ka dɛsɛ jama in kɔrɔ, i t'o fɔ an ye sa wa? Naamu. A fɔ an ye dɛ. Aha. I fa, a ma dɛsɛ jama kɔrɔ dɛ. Naamu. I mɔkɛ ma dɛsɛ jama kɔrɔ, i tulomasamaw ma dɛsɛ jama kɔrɔ. Naamu. Nka jiko bɛ ɲini k'an dɛsɛ dɛ. Ni dalu t'i bolo, i t'o fɔ an ye. Naamu. An k'a yɛrɛ ɲini sa, dɔ kɛra. Aha. Jɔnmuso in ye mɛtani ta. Naamu. Wa wahidu 201, Ala kira tɔgɔw don. Walahi. Aliwata, dalu min b'a la, maa tɛ o hakɛ dɔn. I bɛ min dɔn, i b'o de dɔn. Allahu akbar. Banfula dalu b'a la, sabara dalu bɛ mɛtani na. Naamu. Fini dalu b'a la. Naamu. Ni mago bɛ so la, o dalu b'a la, misi dalu b'a la, saga ni ba dalu b'a la. Naamu. Ala tɔgɔ ye dalu de ye, kira tɔgɔ ye dalu ye. Walahi. Haba. A ye mɛtani ta min kɛ, Naamu. Seko Abu, fitiri waati, u y'u to ka pɛrɛnkan mɛn dugu kɔnɔ. Naamu. Bɛɛ girinna k'u bɛ taa pɛrɛnkan yɔrɔ ɲini. Naamu. Kulu dɔ de bɛ yen, kulu de cira. Kulu cira min kɛ, ji woyora ka bɔ a kɔnɔ. Naamu. U k'u bɛ taa lajɛ min kɛ, san wulila o yɔrɔ bɛɛ Naamu. k'a kɛ sanjiba ye. Naamu. San kɔtigɛlen, o y'a sɔrɔ ji bɛ kɛ ka bɔ kulu in de la. Naamu. Hali bi ji bɛ bɔ yen de. Hali bi. Seku Abu Kunda a ko jɔnmuso ma, a ko ji man gɛlɛn ne ma koyi. A ko nka ne tun y'a dabɔ de kalandenw bɛ sɛgɛn min kɛ ka barika ɲini, u ka se ka barika sɔrɔ. U bɛ jidoni min kɛ, u b'o barika de sɔrɔ. A k'o de kosɔn ne y'u to u ka ji doni. Nka ne mago bɛ fɛn min na Ala bolo, a k'o fɛn de ye ne mago bɛ jɔ o la, k'o tɛ Ala bolo, ko Ala b'o bali ka o kɛ ne ye, a b'a kɛ n ye. Kunda. Naamu. O de y'a ka bulukasumugu baga ye, n'u b'a fɔ a ma jorokaramɔgɔ. Jorokaramɔgɔ. A fa. Naamu. Seku Musa. Seku Musa fa. Naamu. Namori Keyita. Namori Keyita. Sinzani. Tiɲɛ. Sinzani kɛlɛ de wulila o nɔfɛ. Seku Umaru ka lamijuru bɛ kalo 9 kɛ Sinzani da la, ko maa ti don, maa tɛ bɔ. Naamu. Seku Abu de ye dayɛlɛ. Seku Sidi Bagayi, o de ye dayɛlɛ. O de ye dayɛlɛ. Tumutu. A y'a dɔgɔkɛ de bila ka na. Aliwata. Naamu. O dalen bɛ Sofaraba. O de ye Muhamadu Abudulayi Suwadu ka seku ye. Naamu. Kanjalo. Oɗo ka Mouhamadou bi Hamadi karɗo gañorɗo afo hoore weeli ñakade daneji danejo Hammadi nanguiɓe walla yaaɓe a Mouhamadou Abdoulaye Souadou. Ala kira teri ɗum a balola ka taa lakara n'a y'a seta a bɛ sɔli ala kira kan sɔnni a k'a sen da. A y'a ka ɲɛnamaya kɛ, a bɛ taama, n'a bɛ taama a bɛ sɔli kira kan, o tun y'a taama cogo ye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. A y'a ka ɲɛnamaya kɛ, a bɛ taama ten de. Naamu. U ka segu Aliwata kunda ne. Naamu. O de dalen bɛ Sofaraba. Muhamadu Abudulayi Suwadu. Naamu. O de ye dili umu kelen bɛ sɔrɔ den ye. Bari a ko Ala kana den caman d'a ma. Naamu. Ala kana nafolo d'a ma. Naamu. Ala kana si caman d'a ma. Naamu. Ala kana kɛnɛya d'a ma. Naamu. A y'o dugawu de kɛ k'a to kan. Ala sɔnna. A ma den wɛrɛ sɔrɔ ba mun kɔ. Naamu. A ma sa ka nafolo to. A ma si caman sɔrɔ, san 37 a y'o de balo. Naamu. Sɔgɔma o sɔgɔma a bɛ fɔ ko Ala ka nɔgɔya kɛ karamɔgɔ. Allahu akbar. O de kosɔn ne ni Binu Kamara ka ci bɛnna min kɛ, o ye Fili Kamara den ye ka bɔ Kaye. Naamu. Ko n ka ci fɔ Makarila Sidiya ye. Sidiya ko ale man kɛnɛ. Ne ko karamɔgɔ Sidiya ko naamu. N ko e ka bana tɛ ne jɔrɔna ko ye. E m'a ye ne taar'i sɔrɔ Makarila tile 7 dunanw bɛ yen k'i bɛ so kɔnɔ k'i man kɛnɛ. Ne b'a fɔ a ye dayɛlɛ n ka taa n ka ci ɲɛfɔ. N ko bana dɔw bɛ san de. Ka san. Ange. N k'e karamɔgɔ. Naamu. Usumani Fodiya. A ka seku ye Nambusola e karamɔgɔ de ye. O y'i fa ye, o y'i mɔkɛ ye. Baba Hamadi. Naamu. Usumani Fodiya ye maa ɲumanya bonda ɲini k'o ban. K'a bɛ taa awa nabi ɲumanya ɲini. A fɔra a ye ko nabi ɲumanya datugura koyi. Naamu. O tuma a ko maa min ye Ala ka kutubu ye bi, n'o bɛ balo la, o ka jira ale la Ala fɛ. A ɲɛ dara o fana kan. Naamu. Nka a b'o ye don min na, a taara sɔrɔ o bɛ tu dɔ de kɔnɔ. Sɔnni k'a ye ni gɛrɛla bɛɛ dimɔgɔw bɛ girin ka wuli de. Bologɛnni dayɔrɔ tɛ yɔrɔ si, joli tɛ cɛ in yɔrɔ min na. Naamu. O de tun ye kudubuli zamani ye o don, min ka di Ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan. Naamu. O de tun ye sahabuli wagati ye. Naamu. Usumani Fodiya o ye min kɛ, a ko karamɔgɔ, ne bɛ ɲumanya min ɲini, e ko a tɛ sɔrɔ ni bana tɛ. A ko a tɛ sɔrɔ ni bana tɛ. Naamu. A ko tuma e k'i ka bana in di ne ma an karamɔgɔ. Naamu. A ko Usumani Fodiya, a ko ne ka bana in e tɛ s'a kɔrɔ. Naamu. Munna ni n y'a d'i ma a b'i ka limaniya tiɲɛ. Nka n bɛ dugawu k'i ye kaliwa don, ni Ala sɔnna i bɛna bana sɔrɔ. Nka ne ta i tɛ se o kɔrɔ. Naamu. Usumani Fodiya ye kaliwa don pour que a ka kɛ banabaatɔ ye. Naamu. Joli 70 sɔrɔla kelen na ani joli 7. Naamu. Usumani Fodiya a y'a ka maaya de kɛ n'o ye. Joli 70. Ani joli 7. Ko joliw la min dimi ka nɔgɔ joli bɛɛ. O kun o n'o kun ye ci k'o bɛ n'a fɔ ni dugumɛnɛ siman y'i ci k'i to ji la. K'o dimi de tun bɛ ten, o de tun ka nɔgɔ ni joli bɛɛ ye. N'o tɛ a bɛɛ dimi bɛ wuli ka da siɲɛ 77 a kelen kelen bɛɛ. Subhanallah. Usumani Fodiya. N ko Sidiya, e ka man kɛnɛ o tɛ ne bɔ n cogo la. N ko bana sanni tɛ wa? Bana ninnu dɔw sanni de don, maa ɲumanw bɛ bana de san ka cɛ. Banabaatɔ sarata yɔrɔ ni ɲɛ dar'o kan e ti kɛnɛya ɲini Ala fɛ aliwata. Kabako don. Fatuma Yeliden. Ale nana Yeliden, Aminata Yeliden. Wallahi. Ani Tɔngɔyabilen mɔden ani Mahamadu Kayi tuloma sama. Naamu. Ani Nana Darawe mɔden ka bɔ Tɔngɛ. Wallahi. Bajiri Gawusu. N barika da ye diɲɛ don o don. Kunta Jabiru ko ye Bajiri Gawusu. Ɲamɛ dun jigin. Alimata. Naamu. Sirifi Musa tun bɛ Jɛnɛbugu. Naamu. Morikɛ min a sadon a muso ko a ko saya ye tiɲɛ ye bari ne ma deli ka karamɔgɔ dalen ye taba ayi a ko ale si san 18 Sirifi Musa Naamu. Ko ala kira nana ale la a don dɔ la, ale dalen bɛ sunɔgɔ la, a y'a sɔrɔ ale si bɛ san 18. Naamu. Ani Seydina Ali ani Alasani ni Fuseni, u nan'u jɔ ale kunna. Naamu. Ko kira ko ale ma ko Musa, a ko ne y'i ka ɲɛnamaya kɛ suna in na, alikiyama don e bɛna taa mun jira ko ne Mahamadu mɔden ye, ko ne Mahamadu bɔnna ye baara kunbaw la? Daliba masa ɲɛkɔrɔ de ye. Ne y'i ka ɲɛnamaya kɛ suna na ta, i bɛna taa mun de lakali sa? Naamu. Ko de kosɔn ale ma dabile fo a sara. Dulɔki fila de tun bɛ Sirifi Musa bolo. Ni kelen nɔgɔra, kelen bi ko. Naamu. Ni kelen nɔgɔra, kelen bi ko. A mɛnna k'a sɔrɔ a ma sɔn muso furu ma. Naamu. A jɛɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yen, k'a daminɛ sɛgɛla ka tɛmɛ ŋunano fɛ, Naamu. Teriw bɛ farala ɲɔgɔn kan pour que a ka se ka muso furu diyagoya la, a ka sɔrɔ ka ba Pindu furu Naamu. ani ba Kungo. Ɔ, a muso sabanan tun ye jinɛ de ye. O de ni Sirifi Madu tun bɛ fa la. Naamu. Nko tɛ ba la. Sirifi Madu ka wariko dalu, o jinɛkɛ in de y'o di Sirifi Muhamadu ma. Naamu. Hayidara. A dalen bɛ sɛgɛla walawala kan. Naamu. Sirifi Madu a bɔnna bɛ yan wa? Ah. Sirifi Madu bɔnnaw bɛ yan dɛ. A bonya. Sirifi Musa bɔnnaw bɛ yan. Naamu. Valaji Hayidara bɔnnaw bɛ yan. Ayiwa naamu. Nabugu Bakari Hayidara bɔnnaw bɛ yan. Naamu. Ka bɔ Ja. Aha. Mamadi Hayidara de bɔnna bɛ yan. Sirifi ka cɛ 12 den don. Naamu. Ah. Hey. Ayiwa naamu alimami bisimila. A tila ko man ɲɛ, ne tɛ jɛn n'a ye han. Ah. Ka ne ko awa naabu bisimila, ne dɔgɔnin ta caya ne ta ye, ne tɛ jɛn n'a ye. N'i ye u mɛn tilalikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ, a balimamuso ka furu wɛrɛw tilatɔ don. Ɛɛ, ni Ala b'a tila, i bɛ se ka Ala ɲininka de. Tɛ se k'Ala ɲininka. Nka b'a min ka d'ale ye, a b'a kɛ ten de. Faalu lima yuridu. Ale ti maa ɲininka min bɛ ko in na, i b'o dɔn. Ahan. N'ale b'a kɛ, a t'a fɔ karisa, ne ko n ka hɛrɛ kɛ karisa ye wa, n kana kɛ de. N ɲininkali tɛ rɔ. A y'a ɲininkali t'a rɔ. A ka d'ale ye cogo min, a b'a kɛ ten de. E bɛ se k'o ɲininka cogo di? Tɛ se k'a ɲininka. A tila ko man ɲɛ. O mɔgɔw ka tilali ye dɛ. N'o tɛ, ni tilali masa ye tilali kɛ, Naamu. Baara ma ban de. Pewu. Hayidara. Walahi bani. Basi dan de kɔni. Abiya. Abiya. Nin ma fɔ Tarawele de ye. Ani Balaba de. A mɔkɛ ye Tati Tarawele ye. Naamu. Dalen bɛ Tamani. N'o tɛ, n'i y'a mɛn ko faamana, faamandala de ko don. Naamu. Daw de tɛlɛra ko faamana, faamandala. Faamandala. U bɔra ja de ka sigi yen. Ka sigi yen. Aha. O tuma, Naamu. Kamanda, Aha. o ye karamɔgɔ Musa Kamanda ko ye. Naamu. O nana Nabu bisimila k'a ma sigi. N'i ye batigɛ san Naamu. bɛlɛni jɛn ye, Bɛlɛni jɛn ye. i bɛ taa awa Kaama. Kama. U b'a fɔ o ma ko Kaama cɛkuraba. Ahɔ. Cɛkuraba tɛ dɛ, Kaama cɛkɔrɔba, a tun b'a fɔ a ma ten de. Ahan. O de bangena Madu Kamanda la, a bɛ Bamakɔ yan bi. Naamu. Madu Kamanda, a bɛ Bamakɔ. Tubabu ye fɛn fɛn dilan, a ma gosi o si la fɔlɔ. Hali awaji, a ma deli k'o min fɔlɔ, kuma tɛ boisson ma. Ayi. Naamu. A ma deli ka buru dun fɔlɔ. Naamu. N ko tubabuw ka dilalen, a ko a t'a si dɔn, a ma s'a ma ba. A bɛ yan, a ma sa. A nana yan don ko Bamakɔ yan. A b'a denkɛ fɛ, a nana Busira Ibrahima. Allahu akbar. Naamu. U bɔra ja. Ayiwa naamu alimami bisimila. Mamudu Famada tɛ yen. A bɛ dɛ. Faamana. Naamu, alimami ba. Barika da alimami den ye. Sɔnni an ka tɛmɛ. Naamu. O ye tiɲɛ. Ani alimami. Aliwata. Naamu. Ni hadamaden ko fɔr'i ye, san bɛɛ bɛ min na ko don. N'i ye maaninfin ye k'a tɛ san mɛn, jogo t'o tigi la. Naamu. Ayi, hɔrɔnya ye jogo ye, silamɛya ye jogo ye, nka a ka sɔrɔ a bɛ saamɛ de. Ni maa min tɛ saamɛ kuma, jogo t'o la. Kira kira la, kira Muhamadu ka ladili laban ko Naamu. ko ni fɛn fɛn ye maa malobali diya, ko a k'o kɛ. Ko a k'o kɛ. Bosokɛ min bɛ maloya a ja ma, Naamu. ni hɔrɔnya sabatira sogo la, karamɔgɔ mama. Alhaji. Ɛɛ. Karamɔgɔ ma. Aliwata. Naamu. Hadamadenya tɛ si caman ye. Ayi, n'i ye si caman sɔrɔ, n'i ma fɛn ye, i ma kɛ fɛnkɛla ye, i bɛ laban asidiya de la. Asidiya. An kɛ. Ɛɛ. Ɛɛ, ni denmisɛnnin min kɛra kotigi ye, n'o ka ko kuma fɔra, ɛɛ, karisa, ɛɛ ɛɛ, o ba furula anw ɲɛna yan, ɛɛ, n k'o wolola anw ɲɛna. Naamu. O kuma yɛrɛ, e yɛrɛ ba ma furu dɔ ɲɛna. Ba furula dɔ ɲɛna. O kuma yɛrɛ wa? Tɛ kuma ye. Asidiya don. Subhanallah. N'i kɔrɔla bɛɛ k'a sɔrɔ i ma mako dilan i denmisɛn ma fo ka t'i kɔrɔ, Naamu. asidi tɛmɛ dɔ fili i kɔrɔ. Ah. Ɛɛ nkɛ. O ye tiɲɛ ye, alimami ba. O kɔfɛ, Naamu. a bɛ Bamusa wele. Ah. Ɛɛ, tana ko dɛ, a bɛ sana kun ye. O ye tiɲɛ. Ni cɛw cɛ kun wɔɔrɔ ye, Naamu. o kun ye Bamusa de ye. Naamu. Aliwata. Naamu. Nka ɲɔgɔnna da ye musoko in de ye dɛ. Ah. Muso ko in. Ɛnkɛ e, ni mago bɛ den ɲuman na, k'i bɛ muso ɲuman de ɲini fɔlɔ. N'i ma muso ɲuman sɔrɔ, e bɛ den ɲuman sɔrɔ de. T'a sɔrɔ. Ou bien? Ayi. Aliwata. Naamu. N bɛna min f'i ye, n'i ye muso furu ka den kelen ni fila sɔrɔ, Naamu. i salen kɔ, i ka du bɛ ɲɛ, cɛ bɛɛ y'o dɔn. Cɛ bɛɛ. I b'a dɔn i ka salen du bɛ tiɲɛ, i b'o dɔn. I salen du bɛ ɲɛ i kɔfɛ ka tɛmɛ e yɛrɛ ɲɛ na kan, i b'o fana dɔn. O ɛ, e bɛ ne nɛgɛ, i b'i yɛrɛ de nɛgɛ. E ni muso min bɛ si, e t'o sɔn dɔn. N'o kan ka den sɔrɔ min bɛ fɛn ɲɛ e ye, e t'o dɔn wa? I b'a dɔn. Ɛɛ. I b'a dɔn. Ah. Ah, alimami ba. Batata napo. Ayiwa, naamu. Aliwata, n'i ye juru don Ala la, a b'a sara. A b'a sara. A ko ale tɔgɔ ye Alimutakim. Wallahi. Kiiritigɛla tilennen. Tiɲɛ. Surɔfɛ minɛ tɛ rɔ. Ayi. O ye tiɲɛ. Baasi de barika da. Ayiwa, naamu, alimami ba, bisimila. Balimata den. Konatɛ. Naamu. Ka bɔ Juradugu tona, sɔgɔsɔgɔ simo, lawale simo, jakumalu kabala simo, mafan Konatɛ, kon koma, warafan koma, jugutagan koma, jalajala manbe Keyita. A bɛ Bamakɔ yan wa? Ah, ale ye kuranɛ sɔrɔ bolola sɛbɛnni a fa yanfan fɛ, k'a sɔrɔ a ba yanfan fɛ. Bayanfa. Min sɛbɛnna bolo la. Ah, kabako Konatɛ, a ka bamanankɛ bi yan, Mahamadu sɛbɛnna min, a ka bamanankɛ bi yan. Banankɛ bi yan dɛ. Alhaji. Ah. Yakubu. A Jabati. ka bamanankɛ bi yan, Kulubali bi yan, a ka bamanankɛ bi yan, Jara bi yan. Jara bi yan. O ye tiɲɛ ye. Bamanankɛ min ye bamananw dan ni a ba ye, an kɛ a bɛ sira min kan, ba de y'a bila o kɔ. Ayiwa, naamu. Jara bana ni kaya, fa fagala 900, ba fagala 900, fa wurundu jara, ba wurundu jara. Jara bana ni kaya. E kan bɛ Bakaja den de ma wa? Siga t'a la. Ee. Jara bana ni kaya, Aliwata. Naamu. N'an kumana sisan, Naamu. an bɛ sɔrɔ ka barika da an ye min kɛ k'a daminɛ, o ye nin ye fɔlɔ. Naamu. A ma ban. Ayi. Tant qu'an bɛ balola yan, alimami ba in ko tɛ. Naamu. Ni dɔnnibaaw bɛ ɲɔgɔn na. Wallahi. Fo saya. Fo saya. An tɛ fara ɲɔgɔn na. An bɛ yan o. Wallahi, an bɛ yan. Sɛkɛna Mala den bɛ ɲɔrɔ. Ayi. A mɔden bɛ ɲɔrɔ. Ah. Hayidara. Sherifu la shana hama la wali la shana hama la bani ashimu alu abs. O ye tiɲɛ ye. Mamadu Sherifu den don. A mɔkɛ Umaru Sherifu ye, o dalen bɛ jige. Ayisa Jalo de ye. Alimami ba, bisimila. Mori fɔlɔfɔlɔ jumɛn de nana ni diinɛ ye fɔlɔ fɔlɔ? I b'o barika da, an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ. Mori fɔlɔ bɛ nana ni diinɛ ye anw fɛ yan? Farafinna yan, fɔlɔ fɔlɔ yan. Farafinna yan. K'a bara ci. A kana kɛ so kɔnɔ dɛ. A y'a kɛ kɛnɛma. Ne de ko ten. I n'a fɔ Ala kira ka waati, sallallahu alaihi wasallam. N ko a tun bɛ ka Umaru tɔgɔ fila de tun bɛ o don Maka. A ko Ala k'ale dɛmɛ ni Umaru tɔgɔ fila dɔ la kelen ye. Wallahi. Ah ah, Sena Umaru don nin ye, n ko misiri bɛ wele kɛnɛ kan, n'o tɛ n ko seli tun bɛ kɛ so kɔnɔ de. So kɔnɔ. Ah, Sena Alayi Umaru de nana n'a ye ka a bara ci. K'a bara filenkolon ci. A filenkolon di. Fɔlɔ fɔlɔ. Ah, kɔd Adama Aje Samba Demba Ali Muktar Muktar Sidi Samba Demba Tijani Gumo Baro Seydou. Tan, naamu. Est-ce que Bamadani bɛ Segu? Wallahi, amirul muminina. N ye min f'i ye, o don. Maa tɛ siran Ala ɲɛ ka tila ka siran fɛn wɛrɛ ɲɛ, aliwata. Wallahi, wallahi. Aliwata. Naam. An bɛ barika da an jatigiw ye. Inshallah. An ye nin daminɛ, nin ye kelen ye, an b'a da la. Inshallah. Ni Ala sɔrɔ, an ni cɛw bɛ ɲɔgɔn na. Wallahi, wallahi. An ma bɛrɛ kɛ fɔlɔ dɛ. Maa ninnu nana cogo min na, fɛn fɛn bɔra yɔrɔ min na ka na anw fɛ Maliya, Inshallah. an b'a dɔn u ye baara min kɛ ni Ala kama. Ni mɔɔw dara u la, ni mɔɔw dar'i la, n ko o b'a sɔrɔ Ala dar'i la de. Pewu. Ni mɔɔw tigɛra la, Ala bɛ tigɛ i la o. Wallahi, Ala bɛ tigɛ. Ah. O tuma, اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ne y'o minɛ Mamadu Darame bolo. O Sɛkɛnɛ Kalifa den. Mukadamu. A kɔrɔkɛ Solomani Darame, o tun ye mukadamu ye. A dɔgɔkɛ Sɛki Sumɛlɛ Darame, o kɛra mukadamu ye. Ala t'o bɛɛ di maa kelen ma jala dɛ. Ayi. Shukran lakum, shukran, shukran, shukran.